I ye kira ka hijira san joli ye? 1444. 1444 400 ani 40 ani 4. Ani 4. O don wa, Malimatu? Ale don, d'accord. Bon, e ka basimalatu harifu ye joli ye? 19 tɛ? Basimalatu ye 19 ye. Aw ka telefonitigiw, aw ka 19 gosi 76 la tan. K'a k'o gosi sisan. Basimalatu, bisimilahi, 19, a y'a gosi 76. 1444. O joli ye? Wa ɲina, wa ɲina, n'i b'a fɛ k'i ka sɛgɛn ban pewu, to ka fatiya wurudu 1444. O de ye ɲina san ye. Ɲina san sen mana kɛ sen modèle o modèle ye, a numéro ye 1444 de ye. N'i y'o sabara san k'o don i sen na, hali n'i m'a juru siri, i bɛ taa n'a ye. Ɲinan sanbara numéro, o de ye 1444. Basumalatu ye 19 ye. O harifu 19, n'i y'o gosi 76 la, o bɛ bɛn 1444 de ma. Ni hami fɛn o fɛn b'i la ɲinan san mumɛ bɛɛ kɔnɔ, kana taa yɔrɔ jan, basumalatu gosi dɔrɔn, 1444. Ayiwa, naamu, Bayisu den. O mana kɛ gulokiba ye, o bɛnna ɲinan ma. Balimata. O mana kɛ fugula ye, o bɛnna ɲinan kunkolo ma. O kɛra sanbara ye, o bɛnna ɲinan sen ma. Yɔrɔ kɔnɔjɛlenya ka di Kosɛbɛ. Ah. Kosɛbɛ. Donc ni min fana sera k'a sɛbɛn, bisimilahi rahmani rahim, bisimilahi rahmani rahim, bisimilahi rahmani rahim, 1444, n'i sera k'a sɛbɛn o la. Ayiwa. Yiri dɔ bɛ yen ko zɔye. Dɔw ko sɛrɛfɛcɛ. Ale sopisi furaba de don. Hali ni sopisi bɛ fali la, n'u ye a bila, ni fali y'a ɲimi dɔrɔn, a bɛ kɛnɛya. Donc o kuru damadɔ, kuru saba ou bien kuru naani, basumalatu sɛbɛn ni adadu la. I mako bɛ diɲɛ na fɛn o fɛn na, kana san wɛrɛ la fɔ dɛ, a fɔ Ala nin kɛ n ye ɲinɛ. Ayiwa. An ko zɔn ma ko so ɲugu. Ɔ, sonugu. An b'a wele ten. Ah, ɔ, sonugu. A kɛra fɛn o fɛn ye, kana bɔ 1444, kana bɔ o kɔnɔ. O de ye ɲinɛ ye. Donc o la, an b'a ɲini aw fɛ, bisimilayi kɛfi, arahamani kɛfi, arahimi kɛfi, bisimilayi kɛfi, arahamani kɛfi, arahimi kɛfi. Bɛɛ k'i jija, bisimilahi kɛfi, arahamani kɛfi, arahimi kɛfi. Bɛɛ k'i jija k'a wurudi siɲɛ 1444. Wara. Kira bɔli Makan ka taa Madina, a ka hijira. Kira ka hijira ɲinan ye a san 1444. Kira ka hijira san 1444, n'i ye basumalatu 19 gosi 76, o bɛ bɛn kira ka hijira ma. O 1444, an b'o de la. O de daminɛna sisan. Bi y'o dɛnɛ fɔlɔ ye. N m'a dɔn n'aw y'a faamu. Balimata y'a faamu. Donc o la, a ye basuma bisimilayi kɛfi, rahmani kɛfi, rahimi kɛfi, a y'a wurudi 1444. Ni min sera ka dɔ wɛrɛ kɛ ka tɛmɛ o kan, ni Ala sɔnna, ɲinan asura ye kɛnɛ kan, ɲinan asura ye kɛnɛ kan, aa, an bɛ taa dugawu kun cɛ ye. Bisimilayi kɛfi, rahmani kɛfi, rahimi kɛfi. An ka jamana, ne Konate, ni ne ka kaseti kɛra 1000 ye, a 1000 bɛɛ la, a ye dugawu kɛ jamana ye, o b'a la. Siga t'o la, o kɔni bɛɛ b'o dɔn. Donc jugu ninnu b'i labilala cogo min na, u b'i labilala ten, u b'i labilala cogo min na. Maa ni dugawuden ci ko kɛ ɲɔgɔn ye. A bɛ cɛkɔrɔba bɛ da la bi. O tɛ dɛ. Ah, latigɛ so, n'i y'a natɔ ye ni vitesse ye, bunsamisɛn tugu a la, n'i y'i jɔ a ɲɛ, a b'i firi. Ɲɛni min dara Mali kan, a ma da diɲɛ jamana si kan. Ka taga mɔgɔw ka foro sɛnɛ ye ne ye ka tasuma bila a la, hali misiw ka balo, n'i ye tasuma bila a la, Ala b'i mako sa. Mais o kɛra maliyɛnw la. Donc Ala yɛrɛ ye bolo bɛ an kɔrɔ sa. Maliden si kana siran, a si kana jɔrɔ. Ne tɛ kuma n kun fɛ dɛ. Ayiwa. N k'aw ma, an ka faamaw bɛ sigi don min na, ne m'a dogo, a y'a nɛti kɔrɔ bɛɛ gosi ka na. N ko tulonkɛmɔgɔ t'u ye. Ayiwa. Surasi fini bɛ na yɔrɔ min na, n ko diɲɛ wulili ka nɔgɔ ni Mali maloli ye. N y'a fɔ neti kan. Puissance tigi joli bɛ ka ɲɔgɔn kiiri tigɛ bi Mali ko la? Camanba, jamana camanba. Ni dɔ y'i i kunkɔrɔ ta k'i ku ka bon, dɔ b'a kunkɔrɔ ta, o ɲin ka bon i ku ye. Siga t'o la, walayi bi da. Donc Mali bɛ A bɛ dugawu ka de yɛlɛ bolo. u kan de, a bɛ ka yɛlɛ u kan. A bɛ yɛlɛla, c'est à dire ne bɛ aw fo, faya cɛw, n b'aw fo. Walahi, walahi. Hali bi faya dafi, a b'a la ka tigɛli. A bɛ ka tigɛli kɛ ka taa de koyi. An tila ko farafinna don nansara la, a bɛ ka walo ka A taa. fan bɛɛ fɛ. Hali u bɛ Mali danbe de to a la. Don o don u b'a fɔ ko aw ti wuli wa? Ko an wulila. Ka wuli ka Fa taa. bɛ wuliliw la, u t'a dɔn k'u yɛrɛ bɛ Sisan mun fɔ bilen yɛrɛ. Aw t'a dɔn. An b'aw fo An quoi. wulila mɛnna. An b'aw fo, walahi, an b'aw fo. An bɛɛ de fɔ fɔlɔ parce que e de Bɛɛ bɔra n'a jaabira, ye o. laɲini bɛɛ kɛra. E de bɔra n'a ye. Mais nin bɛɛ la, n b'a fɛ ka min fɔ aw ye nin bɛɛ la, ee Ala, c'est à dire Ala ye anw kɛ kuma halalaw fɔbaga de ye. Nin bɛɛ la, k'a ta faya la fo ka taa bila an ka masatɛrɛni dugawu la, ani waati min na ni u wulila Mali kɔ, n'a président dɔw bɛ taga la fali ka hali sini yɔrɔ a bɛ san 10 bɔ bi. U ti jigin yɛrɛ. An bɛ nin fatiya kan k'a ta, n'an y'a ta bi, Ala b'a nɔ jira sini. Mais Ala ye an seere ye, Ala m'a latigɛ fiyewu faama kelen si k'i kunkolo kɔrɔta ko Konate ni ce, kuma tɛ 20 ma. Walahi, anw 20. O de bɛ n ka kuma kɛ halala ye n da kɔnɔ. Ala b'i fo, Bayisu den. Parce que n'olu tun ye fɛn dɔ di, an bɛ ka Ala deli kɛ automatique ye cogo min na, a kun tɛ kɛ ten. N'an ma fɛn d'an fari bɛ fa o. Voilà. N'an ma fɛn sɔrɔ, an fari bɛ fa. Voilà, donc vraiment an b'aw fo k'aw barika da. Bisimilayi kɛfi aramani kɛfi arahimi kɛfi, a y'a wurudi ɲinan san adadu la, n'o bɛ bɛn basimalatu 119, o sigiyɔrɔma 76, o de bɛ bɛn 1444 de ma. Bon, ɲinan ye kira ka hijila 1444 ye. Ɲinan mun bɛ bɛɛ kɔnɔ, aw kana tɛmɛ bisimilayi kɛfi aramani kɛfi arahimi kɛfi walima basimalatu yɛrɛ dama ta da 1444 na. Ni furuko don, a fɔ Ala n furu ɲina. Bayisu den ŋana wara. Ni papier ko don, Marakajala, aw minnu bɛ Faransi yan, a fɔ Faransi ka yɔrɔ ɲɛ b'a la direct la sisan. Ah, donc ni papier ko don, a gosi nin da la dɔrɔn. Ni Ala sɔnna, Ala ka bɛɛ ka mago ɲɛ. An b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ k'a gosi a adadu la ka kɛɲɛ ni masatɛrɛni ye, ni o de ye jɔ minɛ. Ka taa tile tan ye. don ba laban ye. Voilà, ɲinan san an kɔni da la, an ye Ala ɲini hɛrɛ la, a ye hɛrɛ d'an ma, sanji bɔra ka jigin sisan. Sinon ɲinan san tun ka gɛlɛn kosɛbɛ. Mais n'i ka baara ye kɔgɔ feere ye, ni san finna, n'i ye kɔgɔ kɛ mana na k'a dasiri, ji t'a sɔrɔ. Ɲinan san ye Musa ka san de ye, a kɛlɛ ka ca, tasuma bɛ wuli yɔrɔw la ka caya, ɲɔgɔn joki bɛ caya, ɲɔgɔn sama-sama bɛ caya. Bon, musow ni yɔrɔ kɔni ka bon a la kosɛbɛ, muso caman bɛ furu ɲina. Ah, donc gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ, ni san wulira, aw kana boli ka gɛrɛ jiribaw la, sanpɛrɛn ka ca a kɔrɔ, sanpɛrɛn ka ca. Mais an kisira ka ban parce que an ye nin Ala deli min kɛ, parce que adamadenya n'a tiɲɛna, Ala de b'a dilan. Ne ye min faamu maaya la dɔrɔn, ni ko ɲagamina dɔrɔn, Ala min y'i da, gɛrɛ o la. Wara, ne bɛ moto dilan, ne bɛ moto feere, e nana moto san ne bolo, moto tiɲɛna, e ye taari bolo don a la, e bɛ dɔ dɔn a la. Ne min y'a a nɛgɛkuru fara ɲɔgɔn kan ka kɛ moto ye, n'a di ne ma, n b'a dilan ka d'i ma. Donc Ala bi ten, Ala de ye an da, Ala de bɛ se k'an ka fɛn bɛɛ si dɔn. Ne ye min faamu maaya la dɔrɔn, a jira Ala la dɔrɔn, Ala b'i dɛmɛ. Donc o la, an bɛ aw fo k'aw barika da. Ɲinan san, yarabi, Ala ka a hɛrɛ caya, Ala k'an kisi a basi ma. Ala ka hɛrɛ caya, Ala k'an kisi a basi ma. An balima mɔgɔ kuntan dɔ bɛ Gabo. Kabi Ala ye n da, ne yɛrɛ ka kulubali maa sɛbɛ ye, ale de don. A ye ɲinan san a sera ka woro bilenman 50, worojɛ 50, ani a tɔgɔ ye di, fanijɛ mɛtiri 6, ni min sera k'o saraka. Mais ni mɔgɔ min ko worojɛ 50, worobilen 50, ni aw bɛ lagosi a la, foyi man jugu ka janɛmɛ bɔ. Mais Ala ye yafara janimɛden dɔ ma tamaro cɛfɛrɛ la. A ye tamaro de cɛfɛrɛ saraka, o de donna ni janimɛ tɔɔrɔ cɛ. Anw ka san tɔɔrɔ, n'an ko worobilen 50, n'an lagosir'o la, i b'a sɔrɔ o tigi ma kalan. Lahara bi gɛlɛya, mɔgɔ bɛ taa janimɛ ye yɔrɔ dɔ la, i b'a i kali yawadul mujrimu law yaftadi. Iftidaw tɛ saraka ye. Mujrimu b'a fɔ Ala, n bɛ n fa d'i ma, i k'o don janimɛ kɔnɔ, i ka ne kuma bɔ. Donc kumabɔli fɛn ye iftidaw de ye. O de la Ibrahim Ismail tun bɛna kana tigɛ min kɛ, Ala ko Kuranɛ na ko wa fadayinahu bidabihin azim. An y'a kuma bɔ, an ye saraka fɛn dɔ de bɔ ko o don ani saya cɛ. Ni ka fisa ni ye, kira ni ka fisa Ismail ta ye. O de la kira ni kuma bɔra ni ɲɔgɔmɛ 100. Bon, Makan Ibrahim ye dugawu kɛ Makan ye, tiɲɛ don. Mais Makan bi Makan maa ɲɛnamaw ka dugawu de bolo. Ni hiji sera, Makan maa sɛbɛw de bi mobili fa sɛ wɔrɔtilenw na, u bɛna dayɛlɛ dɔrɔn k'a di fantanw ma. Makan b'o dugawu de bolo. N'o tɛ, Ibrahim y'a dilan ka bila ni Ibrahim n'u kun y'a ɲagami Ibrahim kɔfɛ, sisan tɛ Makan sɔrɔ yen. Donc o la saraka bi don mɔgɔ ni fɛn caman cɛ. Mais n'a fɔra ko worojɛ, o ye ɲuman de ye o. Ni an bɔra kɛnɛ ma sisan, n'an taara kare falen sɔrɔ fanijɛtigi dama na, e cɛ ko fanijɛtigi dama, dɔ b'a fɔ a ko silamɛw cɛ. Ɔ, mais n'i bɔra sisan ka taa fanibilentigi dama jɔlen sɔrɔ, e cɛ ko nin ye kafi, ko dɔ yɛrɛ ɲɛ bilennen don. Bon, adamaden yɛrɛ ka taamasiyɛn ye fɛn dɔw juguya. Bon, donc o la woro bilenman o 50, o bi don an ni san tɔɔrɔ cɛ. Woro jɛman 50, o bi san hɛrɛ sama ka na. Fanijɛ, fani ye sutura de ye, o bi sutura. Bon, ni fanga kɛra min na komi dutigi, i b'a kɛ tɔrɔbilen ye. Kulubalikɛni, Ala ka hɛrɛ k'a n'a ye, a bɛ fɔ Gabon jamana kan, ale de ye turabilen ci ka na ko ka maliyɛnden bɛɛ kuma bɔ n'a ye. Mɔgɔ mɔgɔ dusukun ɲumanw bɛ yen. Mais mun ye n kabakoya, dɔw bɛ yen n'u bɛ saraka bɔ, o ka jate la ko hali n'u den farala a kan k'u ti wasa. O de kɛ o tɛ ne ka telefɔni carte mémoire falen don sɔn dɔ la, ne bɛ se k'a sɔn yɛlɛma aw bɛɛ kunna, n ta dafalen tɛ yan, mais aw bɛɛ bɛ se ka charger nin na o. Mais o de kɛ nin falen don. Donc n'i y'o faamu dɔrɔn, hali n'i bɛ dugawu kɛ su ye, a ɲini su bɛɛ ye. Donc ale ko ko saraka in, an bɔra ka turabilen faga sisan, komi ale kɛra kulubali ye kaban, an fana ye kulubalakaw ka fɛn de labɛn, sɔ kɔni a bɛna tila k'a filmer sisan, a bɛna ye nɛti kan tuma dɔ la, a yɛrɛ ɲɛ b'an na sisan. Donc ko a bɛ dugawu k'a ye, kulubali don, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye, ko ka maliden bɛɛ kuma bɔ ani Afiriki den bɛɛ n'o misi bilenman ye. Yarabi, Ala k'a don ani tɔɔrɔ cɛ. Yarabi, Ala k'a n'a wasa, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Kɛra sababu ɲuman, Ala ka barika don ale yɛrɛ kɔ la, Ala k'a ɲini bɔ a dugu, Ala ka wasa. Ale t'o dɔn, n'o tɛ dugukolo saba a bɛ tiɲɛ. Ni Ala sɔnna, an ka cɛkɔrɔba ɲuman ko ka dugawu k'a ye, ko dɔ ye du jɔ dɔ ka d'a ma k'a ka bɔ luwanse la. Bon, awɔ, ko ka dugawu kɛ o tigi ye, parce que sira kɔrɔ an kɔrɔ yan, donc o ɲana. Donc Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. O la an bɛna min ɲini aw fɛ sisan, an bɛna min ɲini aw fɛ sisan, A ye mankan da. Sirikɛ san dugawu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, i b'a fɔ siɲɛ 70, mais an bɛɛ b'a fɔ i nɔfɛ. Minnu bɛ hali baarakɛyɔrɔw la, a ye teriw don aw tulo la. An balima dɔ nana zɛrɛ. Donc an bɛɛ lajɛlen ka u bɛna fɔ, an bɛ segin a kan, hasbunallahu wa ni'mal wakil siɲɛ 70, a bɛna fɔ, an bɛ segin a kan. Dɔ ye nin fana wele sisan ka tɔni 2 d'o ma k'a k'a yɛrɛ dɛmɛ a ka so la. Ayiwa, bi mɔgɔ jaabi, an t'a to tan. A y'a fɔ cogo min na, a dayɛlɛ la o. Ayiwa, A dayɛlɛ la, a bɛ na fɛn bɛɛ bɛ na sanfɛla ye. Ko fɛn min daminɛ ni sabala ye a bɛna jigin ka na a bɛ dan n'o la Ala ka bɛɛ ta nati. An balimakɛ dɔ k'a ye weleli kɛ k'a nana fara kan ko a yɛrɛ ye Bamakɔ sɔrɔ a ka cɛkɔrɔba de fatura donc a nana ka na dugawu ɲini kɛ aw fɛ a ka dugawu k'a ye donc k'a tigi y'a kanu ko dugawu kalanba bi yan k'a kana fara an yɛrɛ kan a bɛ n'a fɔ mɔgɔw bɛ k'a kɔnɔ k'a ka jan ko ka sira d'a ma. Ni Ala sɔnna a diyara n ye Ala k'u sɔn. Jazakallah khair. Bɛɛ yafara. Alhamdulillah rabbil alamin. Cɛkɔrɔba min banna kunun n terikɛ fa don ne yɛrɛ tɔgɔma de fana don n y'a faamu n nana janaja de la mais n b'a ɲini jaba fɛ k'a faamu Ala yɛrɛ kama. An ye min ka dugawu kɛ sisan. En même temps fana kamanagan de Musa Jalo dɛ. Mohamed Musa Jalo ni. kamanagan de fana. An ka alimami. Musa Jalo to yen o banna pewu. Voilà, eh Ala sɔnna. Ahan i ta ye bɔ sinon Musa Jalo alijinɛ tile kɔnɔ o donna yen ka ban. N y'a faamu n ko n mago tun bɛ fayida la k'a bɔ n da la parce que ni banki mɔgɔ de ka juru ta. N Ala bɔra ka fo Segu de. Kana bɛɛ fɔ Ala ka i sutura o banna ka A ban. banna Ala sɔnna. N bɛ yafa ɲini jama. Tamaro I mana kɛnɛ na wa. Tamaro de 41 ɲini ka na di ne ma dɔrɔn i k'i sigi k'o juru fana saratɔ lajɛ. Bayisu de. Bon o la sisan. Ala ka jɔ ka bɔ tamaro bi naani wari d'a ma. Yɔrɔ nin ye kabako ye ale nana Mamadu Musa Jalo ka janaja la a tɛmɛna k'a bɛna bɔ yan Musa Jalo a den tɛ yan a dɔgɔnin tɛ yan an ye nin ŋɛniɲɛ de ta pour que ka ne la s'a ma o kɛra nin fana ɲɛna Ala ye sɛbɛn. an b'a dɔn k'a fana bɛ yan An t'a dɔn k'a banna yɛrɛ bɛ yan. Ala ko de bɛ ten Sinuka i b'a fɔ hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'man nasir a b'a fɔ siɲɛ 70 n'o banna ni Ala sɔnna san yɛlɛma nasi a bɛ yen lakali diya kun siɲɛ 100. Sayɛlɛma nasi bɛ yen nɔ an bɛ ka kalandenw b'a labɛn a bɛ yen nɔ Ajibili ya kabiru siɲɛ 100 a nasiw bɔlen bɛ yen a yiri ye sama nɛrɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ ni maa o maa sera k'a tusi a la ɲina a kasara n'a bɔnɛ n'a masiba Ala y'i kisi ka bɔ a ma o kumana Ala k'an bɛɛ kisi. Donc hasbunallah wa ni'mal wakil an bɛ o de zikiru siɲɛ 70 donc jɛman kɛ maa si An bɛɛ de kun b'a fɔ a ye sabali siɲɛ 70 ni 70 dafara a banna an bɛ baara kuncɛ bisimila. حسبنا الله ونعم الوكيل Hasbunallah wa ni'mal wakil نعم المولى ni'mal mawla ونعم النصير ni'man nasir. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير.